والدليل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثلاثة الأصول. باجي بنا نكله. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يودون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biya lamsa suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru rabiu shani minye hijra sankalonani na bisuinye otani sabana de miladi nasara kwa jate ba fulani mugani kele sankalotani kele na bisuinye otani seginai ambe dawda bu masjid rajago ambo kono aya min kalanna darasu be ode kono ambode tafsiri la darasu be Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab aka kitabu kono salasatu usul aya min kala ambe yoromi qawluhu ta'ala ulaika amba tawiro de la ay أولئك أي الذين يبتعدون عن محبة ومودة من هدى الله ورسوله أولئك كرموني أولئك نونون دي مغوية مغمونو أمبو مغو كانوما ودسكون كنو مغمونو على سوسو كتيدين سوسو. قوله تعالى كتب في قلوبهم الإيمان علىكما ناكو علي الإيمان يا سبت بسكون كنو كتب في قلوبهم الإيمان أي ثبت الله في قلوبهم ورسخ الله في قلوبهم الإيمان لنين دي كو علي السبت ودسكون كنو كاترو دسكون كنو الإيمانيا نمغو نونde alay limaniya sabati nununde duskun kono. قوله تعالى وأيدهم بروح منه ويدخلهم الجنات تجري من تحتها الأنهار. تأييد ني وأيد قرموني سمبنتيالي معناه التقوية أمانة موني سمبنتيالي قواهم بروح منه ala yu sembentiya ni fanga min bora ala yerefe kakuye wa ruhu laha iddatu itilaqati fil qur'an ko uruhu fo chogo damado bala qur'ana kono minha uruhu allati hiya nafsu allati bihal haya qur'ana kono yoro dolanu ko uruhu la nyini yede nimmin be hadamaden kono ni kanyana maya bekenai uruhu doyewe qur'ana kono yashalunaka an ruh qul uruh min amr rabbi wayenninde wayerola o min hal wahyu qur'ana kono uruhu be foyoro dola qur'ana kono lanyini ye wahawde كما في قوله تعالى وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وشكو كلندرو ni ala ye wahaw cima nin ka nyamaru yayi ala ye wahaw wele ko uruhu parce que wahaw
abe hadamaden dusukun ɲanamaya wahaw qur'ana na famura hadisa munun jigina ciden kan nu famura ube hadamaden dusukun de ɲanamaya o de y'a to ala ye wahaw wele ko uruhu wa minha jabrailu alayhi salatu wassalam uruhu do be qur'ana kono laɲine jibrila de annahu uruhul qudus yoro dola la ko jibrila ma uruhul qudus wa uruhul amin yoro dola ala ko ma uruhul amin qala ta'ala qul najalahu uruhul qudus ala ko qur'ana ko jibrila de ya jigi jibrila min sene yalendo ni rabbika kaboy tigi ala fe bil haqq ni tiyaye li yusabbita alladhina amanu wa huda wa busra lil muslimin pour ka mogo sabati mogo munul lamina yara ani kanda ni nisonja silamawiye yoro wala wa qala ta'ala ko nazala bihi uruhul amin ala ko jibrila de jigna ni qur'ana ye jibrila mi ni danna ya mado wa minha ma fi hadhihi al-aya wa hiya al-quwwah uruhu abaha kono uruhu bina qur'ana kono yoro dora lanyini ye fangade o de fula yanni aya kono wa yarahu bi uruhu minhu ni nye fangade ala yu deme ni fangaye fanga minyamura bora ala fe fa yadahum bi uruhi minhu ay bi quwwati minhu subhanahu wa ta'ala ala yu deme ni fangaye fanga min bora ala fe quwwatu iman fi dunya wa fil akhirah liman sugu juma e fanga sugu juma limaniya ku fanga ka fanga dumani limaniya jiya kono ani laghara wa yudkhiluhum jannat ala budu arjanna kono jamu jannati wali jannatu fi lugha janna lugha la albustanu nagu forode do summiya jannatan li'annahu mutajannib bil asjari ay mustataru wa mughtiya bil asjari al multafat uko nagu foroma janna munna parce que irin koli dende iri de be akono iru de ba kono iru munum be nagu fore no ba sutura kamele ke nyogonna kan nagu fore sutura li anna li jannatan jilalan wa sijaran wa nihara parce que arjanna min be lagara sumangu de do ani iru ani ko wa qusura ani etation وآلاها وشقفها أرس الرحمن سبحانه وتعالى أرجنا سنفلا على كلا رشيد به مسمى سنة لنا كرتا لنا قوله تعالى تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أي باقين فيها خالدين فيها قرمونية وبيتوا كنو باقين فيها لا يتحولون عنها وتيل ما كبوا كنو قال تعالى لا يبغون أنها ولا آية ورلا ألكم مغمونون بأرجانا كنو وتال لنين أرجانا كفالوية كاكي فوية وتال لنين كفالوية كاكي فوية فيورشية لا يغافون من موت أرجانا دون بأرجانا كنو تشرى سياني ولا يغافون من أحد يخرجهم ويتردهم أرجانا دون بأرجانا كنو uteshira mogoshiye ko ibenu labwar janna kono uteshira mogoshiye ko binu ge kabwar janna kono misla ma fi dunya komi mimbe jinya kono qad yakunu lil insanu fi dunya fi qusuri hada madembe shika ke jinya kono bi etashi kono lakin la yaslamu min al maut fayakhruju minha maytish itekisi sayabi bwa kono mogobbe shika ke jinya kono ibe etashi la mais ite kisi sayama saya besi ki boyka etasi kono wala yaslamu min al aadai yatasallatuna alayhi mo besi ka ke etasi kono jiya kono ite kisi jugu do besi ka bilila wa yakhrujunahu ibi ububo ika etasi kono al insanu fi dunya daiman qaifu ka hada maden kono to jiya kono daima isralende do ni jorolento saya la ni siralente saya koroko saya bi boyka du kono ibe sira jugu do kana bilela mimbe ke sabo ki la boyka du kono
دائما هذا مرين كوني جيان كوني سرالين دو ميوتير الجنة. قوله تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه لما أقدموا أخرباءهم من الكفار وآدوهم منههم الله لرضا منه سبحانه وتعالى. تمامي نونو يكبل مسرور لدمي يكبل مسرور منو كيرا كافر ويه تمامو يكبل مسرور لدمي كوكبل مسرور كوكو على كما على فنايه كادوكي ألوفنا منههم الله لرضا منه سبحانه وتعالى على فنايه ألوفنا سو جينا جيم من بور على في مسامين كورتالينو تمامي ولو كبال مسرور منو كيرا كافر ويه ويو كبال مسرور لدمي كو بسكون كونو ni uyu ewa uko uladimi kuko duskun kono ala fana ye uso ka ala ka jenduma masamin kurtalendo radi Allahu anhum jaja allahum ko kuma saraye fahum uwidu bi iqdabihim li aqribaihim al kuffar ala yefalenku ye tumami ulu yukabbali masru kafiru ladimi uwidu bi ridallahi subhanahu wa ta'ala ala fana ye falenki ulu fana ye ka ulu ta fana falewuye ala ka jenye aradi Allahu anhum ala jena ulu koro waradu anhu ulu fana jena ala koro ala isaramun kuye qawluhu ta'ala ulaika hijbullah ni ala ku ulaika hijbullah ay jama'atullah kunnunun de ala ka jamai wa mal kufaru fahum hijbu shaytan me kafirun ulu ye shaytane ka jamai كما قال الله تعالى عنهم كم ألا يافوك كبر يلا تقوم أولئك هجبوا الشيطان نسورة كلنا ألا كو وكافر ما كن نفلد نونون دي شيطان كجماعة أي جماعة الشيطان وأنصار الشيطان ولو دي جماعة شيطان كجماعة ولو شيطان دم بغدو أما هؤلاء فهم أنصار ربي من مؤمنون نونون ألا دم بغدو دي فهذه المسائل شيخ صالح فوزان كو أكون مسائل من فلان تتعلق بعداوة الكفار وعدم موالتهم كن آية مسائل بدلو كافر أنكو جغويا أنكنا كافر كم بسنوغي مسائل بؤدير وهي لا تقتدي أننا نقاتل الكفار في الأمور mi akonni la nyini fanate koy kwanka tige kabo kafiru la ko belade nini masaila ya yira kwanka kafiru ko an kana kafiru bishi nyogonya ko atayira fana kwambe kafiru tige nyogonya ko bela fana ko la nyini toye wal manafi dunyawiya ube ka kafiru tige nyogonya jiyan nafawula la nyini toye de bal yustasna min zalika umuru kafiru ka koniya min fule ninya ko bisi nyogonya baliya min fule ninye ko damado be uru be boala uru shentala ko damado be uru shentala al awwal ko fule munye annahum ma bughduna lahum wa adawatuna lahum kafara nambe kafiru nambu koniya andu sukun kono ani nambu juguya tapu segere kafara nimbe ka yajibu an nad'uhum ila Allah subhanahu wa ta'ala awajibiranka an ku wele kata alama masammi senalo akurta lendo yajibu an nad'uhum ila Allah awajibiranka an ku wele kata alama wala natrukuhum an tutoy wana gulu kafo an ku toy kafo haula adaullah wa adauna an ku toy kafo nunu nyala jugude nunu nyan jugude an ku toy an tu wele an to kede yajibu alaina an nad'uhum ila Allah awajibiran kanka kafir wole kata alama la'alla Allah an yahdiyahum adola ala nukanda ni wole li sababu ya fa illa mustadibu nanyu wole kana alama nu man jabin umaso fa inna nuqatiluhum mal qudrat ambu kele na shebanye nanyu wole kana alama nu maso nu kele li shebanye ambu jahalo ambu kele fa imma yadkhulu fil islam nanyu kele imma unadu islamiyya kono
وإما يوجد الجزية وبهنا نسون دأما وما ونادو الإسلامية كنوا بهنا نسون دأما إن كانوا من اليهود والنصارى أو المجوس na ukera ni yahudiya udedo ube nasara udedo ube ni majusiya udedo ambu kele imma unaso silamiyama ube ananni songo minula wa humu shakiruna udogoyale woni ngurpu saba min fulani nye ka fonni fanga be silamiya la silamawula ambu kele imma unado silamiya la ummanna ni songo minula sosolite nunu kan ni songo minala don ka bawnu nyogonje ka fonni songo be mina yahudiya la na banna kado silamiya la ni fanga banna ni songo be bila nasara la ni songo be mina majusiya la udogoyale be ni songo takadama sosolite ni na don ka bawnu nyogonje wa yaghda'una li hukmi al-islam awa ubu yere kolo fana ku yere majigi silamiya ka kiru de fana de ni fanga be silama wala ambe yahudanu nasara kelede puru kadu silamiya kono no maso kadu silamiya kono ambe so katu ka kafiriya ka meube ni songo di nu sonoma et puis silamiya ka kiru de be bolu ka fana nu ka kiri min nanan segere ambe silamiya ka kiru de bolu ka ويتركون على ما هم عليه أمبو توبين من كامبو توكا نوصلنا نسموما وجنانا يفنا أبو يري مجري سلاميا كيروية سلاميا كيرو ببلوكا نوصلنا نما وبيكا كافريا من كامبو توكا لكن بسرط دفل جيجيا وقضوئهم لحكم الإسلام نكوتو تاكا سرط من بالا نيسو وكسو كان نيسو دي anu ku yere majigi silamiya kiriye nu so jananai ni songo kadi ku majigi silamiya ka kiriye amma in kanu ghayra kitabiyina wa ghayra al-majus minna yasru kafirun munundo kitabe dunkewte yahudiyawte nasarawte majushiyawte fa fi akhjil jizyati minhum khilafun bayna al-ulama kan ni songo mina wulula sosoli bola donke bonu nyogonje suratu tauba tawsir la do nya sosoli fo ngo Sheikh Abdallah Bumbaji nyinin karala akodere la udola donke ba udoba ka ko minte yahudani nasara ni majushiya e ko ni songo be minulu fana la kafiri be ko ni songo be minula wa kuma sayla mindo Sheikh Abdallah Bumba ya jabe ko abe sage kata silama nyema kaire jijama na yasuru silama nyema mimbe na ko minte yahudani nasara majusha ben ni songo minula adagara kan ni songo minula na ko no aten ni songo minula fana bu kele de fu kado silama ya kono adagara akoke no semira remahullah o ya sembentiya ka fo ni songo be mina kafir bedema o kanyini kali jabi dolale ko kafir be atumbe hadisa Burayda bin Hushayb ka hadisa inde sarahu ako ya yira paske ciden ko atumbe Burayda bin Hushayb aba hadisa ko ciden ko ni tara kafiru mununna kuku wele kana alama no maso uka fu ye ukanni songodi no maso ma demenyine alafe iku kale ko Burayda bin Hushayb ka hadisa mi fuleni nye donc gulu muslimini ko de ko ciden ko de nini ka jugu benna ko ama jugu bo jugula ama kafir bo kafirla ciden ko nini ka jugu min benna awele kana silamiyama na so na silamiyama fuli na maso silamiyama aywa jiya nyinafe na so na jiya mai ko minaye na maso masa ibakele ako ciden ko ja la gaita aduwaka donc ko ciden ko nini ka jugu benna ko ama jugu bo jugula ko donc kafir be ko ni songo ba mina bela aywa malika majabi fana maliki bodeka ka fo kafiri be ni songo be mina bela nyanya ko chogo mi Sheikh Sal Fawzan ako yahudiya nasara majushiya sosolite nunun tala ni songo be mina nununa me minte kafiri minte kitabe dunke majushiya te sosoli bo tala don ke bawo ni ngonje ninye kiri folo anka nin kiru nunu famu abolode nanko kafiru ka juguya anka kafiru juguya anko ankanu kanu bisi nyonya ko damado sentala de afolo yemunye kuwele ka fo silamiya sariya ko anka jugude kafira la jugude ankanu wele anku tote ayi o sentala ambu wele kana alama kele asani
la maniya min muhadanati al-kuffar inda al-haja balilitala ni an haju be darura do be haju be an kan maslaha nyine an ni kafiru ni nyogonce akanan kele ante au kele bashi to fanala ija ahtaja al-muslimuna limuhadanatihim likawni al-muslimina la yaghduruna la qitalihim ni silamu hatagira pour an kan lahiru do an ni kafiru ni nyogonce an kana nyogon kele na ya soro shete silamu ye ku kele na ya soro fangate silamu la shete silamu ye ku kele wa yughsa ala almuslimina min sharrihim bo silamu fana be shira ni amma masalaha do an nu ce awun te se ku kele mais nama fereke kam masalaha do an nu ce u be se kan toro u tora be se kan lasiyama la basa bin muhadanatun ila an yaqwa almuslimuna ala qitalihim donc bashi tala waqti an kallahi do an ni nyogonce fukata waqti mislamu ka fanga soro ku kele ambe sika masala do an ni nyogonce sani islamu ka fanga soro ku kele lika aw ijatalabuhum almuhadanatu ube nulu kafiru de nana masala nyina anfe nulu kafiru de nana masala nyina anfe almuhadana nulu de nana nyina anfe ka fo sisa islamu fangate awna an degulendo anya nyina ufe anka kelejo bashi tala anka kuye o de lay munye wa in janahu lil salamin fa ajnaha laha alako qur'ana kono akonni kafirun milela kana masalharma kam masalha nyine ife cide e fana kam mile kata masalhama fayuhadanuna ambin ulewa masalha nyugna lakin laysa lahudnatun da'ima mislamani kafir ke masalha kanake ani nyogonce kudai ko bada ate nyogonkele wote kede wa inma hudnatu muwaqqatatu muajjalatu ila ajali hasba ra'i imam almuslimina lima fihi min almaslaha ambe maslaha min do anni kafiru ni nyogonce hakke de be do dal maslaha min do abeke wakati ni rek wakati de be kala sarati do de be kala silama nyema na yire yado silamo kam maslaha be wakati min han hakke minna abo hakke de kafiru makam maslaha do anu ce me kam maslaha do ni kafiru ce ko kurai ante nyogon kele oyede ka jahadu de bi maslaha te do kafiru ni anni kafiru nyogon ce kudai de maslaha be do anni nyogon ce wakati kunkunu de kono ube kata sarati do de ma ni silama nyema yire yado ko wakati hakke mi ni o maslaha ni silamo ka ewa maslaha bola ni nye fulanai ni nte kafiru ka koniya nu ka juguya min fo ni shentala na haju shera ka maslaha do anni nyogonce pour kele ka jo ambese ka fanga soro keleli ka chogomi bashi tola ni fulanai asalisu la maniya min mukafaatihim ala al-ihsan ija ahsanu lil muslimina sabana balilitaka ni kafir minye nyuman ke silamawu ye anka ka nyuman saraye bashi to fanala kafu an jugude ala jugude do har nu ye nyuman minka anye an kanu sara ai ni kafiru ye nyuman minke silamawu an bu saraw ka nyuman ka la maniya annahum yukafauna ala ihsanihim balilitaka ambe kafiru saraw ka nyuma yaka qala allah ta'ala alakum musammin qurtalendo لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلكم في الدين ولم يخرجكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين ألاكو على تنبلي كافر من النوم أنكلي أنك الدين لا كافر من النوم الله بو أنك دو كنو كو على تنبلي أنك نوم يكي أولوية على تنبلي أنك تلين يكي كتا أولوما على بموتلين دفت donc ne kafir minye nyuman kaya anka aka nyuman nyogona sarai bashi tola ninye sabanai arabu nanina alwalidul kafir yajibu ala waladihi almuslim an yaburra bihi lakinnahu la yutihi fil kufr sabana ni mu'min ni e ka bange baga de kafiriye an koy kana kanu dusukun kono o de be aya kono
ni bange baga kafiri kana kanu ibisukun kono me abika ika nyuman kaye ka bato aka bange baga bato imbika de ita kanu bisukun de kono me aka bange baga bato imbika ite tuwa ko aka kafiriya de la ite faraka aka kafiriya de la de me minye ka nyuman kaye aka bange baga ya hake mimbika ko kaye obika de alaka aya koso ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن أذكر لي ولوالديك إلي المصير ألا قال هذا مدنيا مريا إبانغ بغفلا إكا نيومان كويه إبا أيتا أكونولا لافوكا ani kibo sinna ika kono hake ani katibo sinna abebe sanfula de maiba fi amain wa hamluhu wa fisaluhu fi amain ayi konota depuis konota ra wakati mi abil lafu kakata wa fisaluhu fi amain i jiginen fana bolo i jiginen ko fi abolo kibo sinna o be sanfula de ke ibe sanfula de ke asina pour kati bo sinna o fana sanfula awa ika barka da ne alaye ani ka bange baga fula abella baka ne ala dema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya delila fula yambe ni bange baga harina kera kafiri ita kanu diskunde kono ita faraka ka kafiriya la meibe nyuman kaye ala ko akonni bange bagayi kele ko ka fulana farane alaka fulan ka foyammi ni doni ti bolo ala fala tutihuma kana tugo fula ko fulan ka foya inna de wasahibuhuma fi dunya ma'rufa ne uka jenya na mada fula jenyogonya uka jenya na maya la ni herai ikatugo mo ka shirako mo mununyu yere sagi kanane alama alwalidu له حق bange baga hakke baye wayin kana kafira bange baga hakke baya denka hari ni kafiri do lakin la tuhibbuhu almahabbata alqalbiyya min ni bange baga kera kafira ka hakke bika me ikana kanu duskun kanu de la ikana kanu duskun de kono bal tukafihu ala tarbiyatihi laka mi ayeki la moli minke ki elamo ayo minkiye ibasara oka wa annahu walidu wa lahu haqqu ikado ko bange bagade do hakke baye tukafi'ahu ala zalika ibasara o hakkeka o hakke ibasara ola bo ni nyen nani nay minte masailaina ni ka bange baga nan ko ikam mo ko e wa kafiri ika akoy kana kanu ni bange bagade do ikana kanu dusukunde kono ani abe kafiriya minna kana faraka wala me aka hakke bika bange bagaya hakke obika alila moli minke kanyuma munun ku ye ibasara oka ninye nani nay alqamis duruna tabadulu tijarati ma hum wa shira'u minhum nanko kafiru kattige nyonyanku ko andus kun kono tendo be o shentala o yemunye annu ka sanni fere ke nyogonna annu ka sanni fere ke nyogonna bashi tola tabadulu tijarati ma hum wa shira'u minhum ko marasa ya kateme anni nyogonche ani anka minando sa ubolo shira'u li hajati minhum wa istiradi al bada'i wal aslihati minhum bi samani la basa bijalika min anka haju be ko mununa kusa kafiru bolo ube kafiru ube minan munun nati nikele minan dedo anka o minan sugu sa bolo ni ewa songode amba asa bolo ka songode duma akera kele minan de ka komando bolo ukana tanka sa bolo a ube akera an haju be minan mununna anka ulu sa bolo kunna tanka wori dama bashi tola وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع الكفار parce que ciden tumbe bahara ke kafara kafiru kwa ciden ni kafiru tumbe bara nyogonyala وكذلك عامل صلى الله عليه وسلم اهل خيبر وهم يهود ابو تشو kelende la ciden ni khaybaran kaw ye bara ke nyogon fe yahuda wude do
an yajrahu li aradan bijijin mimma yakhruju minha ani yahudiyan sani yahudaw ka ge ka bo Khaybara yahudaw do siglen tumbe Khaybara tuma mi Khaybara kera silama yuroye silama ya soro yahudiyan munun tumbe cide nyu sabatiye akum mi Khaybara dugu kolo ko base ko nu ya hase nimmin soro lala hake do bettige ka di uluma abenna hadisa dola niw ye Khaybara dugu kolo se ni tamaru min soro lala tamaru be tilafulay ulu be tilance be di silamawma cide ye Khaybara kay yahudaw ye bara nyonya ke nin cogoka laysa haja min al muwalat wal muhabbati bo nin tebbi si nyonya ninje nyogon kanuye wa inna ma huwa tabadul masalih ninyede ka maslaha do yelema ni nyogonce yazib an na'rif hadhihi al umur akwa wajibran kankan nin ko nunundo wa annaha la tadkhulu fil muwalat wa laysa man hiya anha akwa wajibilen bankan kan nunundo kon nunun teddo kafiru kabisi nyogonya nunun teddo akono nin ko munun fulen ni islamia sare man bali nununa anni kafiru ce awajura mo kelen kay kan nunu fona do kazalika bo chogo kelen dela al istidanatu minhum kajruta kafiru bolo bashitala wotem o fana temu ala tu inade balilita o fana kade kajruta kafiri bolo annabi sallallahu alaihi wasallam astadana min al yahud ta'ama cide nye balota yahudiya bolo balu duru cide nyata yahudiya bolo warhana diryahu indahu wa mata sallallahu alaihi wasallam wa diryahu marhunatu inda al yahud bit'ami astarahu li ahlihi tumame cide nye balota yahudiya bolo aya kan nege doloki di yahudiya ma garantie cide fatura ka kan nege doloki to garantie de la yahuda bolo ni cide nye balota akadembaya doko ni mbalo salasuna sa ko saubi sabanyogona cide nye odeta kan nege doloki koto yahudiya bolo kan nege doloki dama garantie ko na ya ka wari sara aba kan nege doloki dama ciden fatura kan nege doloki into abe yahudiya bolo garanti la ciden fatulen ko fede silamu tara yahudiya ka fen sara ka ciden kan nege doloki ta mo ba fo cogodi ciden kan nege doloki kera garanti la yahudiya bolo ka shebo be baloko ka ciden soro ka shebo toye ale kan nege doloki kata di yahudiya de ma ka garanti la don ko ko iba soro wakati mi ciden mako sera balo ina wakati mi iba soro wakati atunte silamaw bolo amma ko tumbe balo mina o be tumbe soro yahuda de bolo kele ube ibe se ka don ko ko be se ka soro ciden ba do ni ne taranka seba mina ko aka balo juru do na teso abata kadi bo sugu fana ciden tofe wodi ya to atara yawa ata yahudiya bolo ka kan ne godroki dama garanti la ni mo min ko munna ciden kan ne kassa ka kan ne godro to garanti la yahudiya bolo ka seba toy don ke bo yen nunu na nyona de nati imma ado amma ko be minna ate seba bolo imma ciden ba do nin taranka seba de fe kombetan nin nyona nyine fe kata juru nyine fe uteso atigi ba taka dinkana tigi bila daguna donc ciden tara yahudiya fe o kama kele bon doni ke ba be seka ninni nin kale wore nana aha atun fora ko minni qumusuye wala mu annama khanimtum fa anna lillahi qumusahu wa lirrasuli iyado ni qani masrula ala ko akatila duruye tila duru nay ala ni ciden de tay ko kanimala baitul malila ciden ka samu sakade tumbe tige ka dama bo cogodi aw ba fo ko fatura ka kan nige drokito garantila don ko bo yo fana jabi ciden ka samu sakka tumbe tige baitul malila ka dama me ciden ka fonnan siriya kaman ni sambe yelema ba bedi aba bedi mo de ma fo ayere bollan ko beto balute sura bolo donc no wodeloki akunye ninde ani fana kun wore bala ciden ka fatu ka kan nige dorki to yahudiya bolo sariyali amadu dere la sesawa ka fo ni kafiri kera hari kafira be daga ina ka sanni fere ke abe daga ika juruta bolo
abeda ga ki ka fendo dama garanti la ka juruta bolo bo cide nyem fatura ka kan ne gedro ki to yahudiya bolo walla nyini munum bala silamiya sariya kono oyen nununde afule ka ke am madelelay ko abeda ja ika juruta kafir bolo parce que cide fatura kan ne gedro ki to garanti la yahudiya bolo la mania min haja ko balilite ninka lianna hajihi umuru dunawiyya wa masalih kun nunu ye jiya ko de ani jiya masalahun wala tadullu ala al mahabbati wal mawaddati fil qulubi nun ko subu be sika kene kafirce atayira ko iba kanu idusukun kono atayira ko iba fe ube iba kanu idusukun kono fala budda an nufarriga bayna haja wa haja akolla budda fonka nunu bonyo na de ka fo ka fen kanu dusukun kono ka fen kanu ani ka kanu ka ke fempe ani ka kanu dusukun kono ani barake nyogonya benni na cede me amandi yen dusukun kono ko do wajibi an kan nunu do ka fo ko kelewunte an ko faraka bo nyogona li anna ba'da an-nas ija sami'a an-nusus al-adawatu lil-kuffar wa adam mahabbatihim qad yafhamu annahu la yata'amalu ma'hum parce que mogo do be ni alayen ewa me na alayen ewa delilaw me kanasu me ayaw ube hadisan ayo me ko anka kafiru juguya anan kana kafiru kanu ale be se ka famu ko jaate daga baraka nyonya shikati manuche atiki be se ka famu o chogola wala yantasilu bihim nihayya ale te tugu nyonya ka ne kafiru che few yerede abe kafiru tiga nyonya fewde wa an takunu muqata'atun nihayya ali be sika jatemina an kan yiretige ka fo kafiru mapewde abe siko jatemina la akote hajan muhaddadu bi ahkam kafiru katige nyogonya ako o dan nakiru dodela jate dode bola kiru o kerekera ni kiru dode o bi hududi o bi shuruti ma'rufati inda ahli ilmi kafiru tige nyogonya tembete koy kiru dode do kiru jatele un dode do kafiru tige nyogonya bu odeka ewa abekeni saratu de fana saratu munun donendo abekeni daun dode abekeni saratu dode saratu munun donendo doni ke bawo bolo ma hujatun min kitabillahi wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam ewa o saratu munun fana be no be doni ke bawo bolo doni ke bawo fana ma saratu nunu fonu yerede sarati nunu minana kabo qur'ana ayaw de la ani tiden ka sunna kisini nema baka donc asadisu worona abaha allah tajwija min nisa'i ahli alkitab ala ya la daga nye kitabe dunke kam muso an kufuru bi sarati an yakunna afifati fi aradihinna me sarati kitabe dunke muso mi ni ayere farikolo la yere tangalendo jene akelate yahudiya muso min yere tangalendo jene akelate nasara muso min yere tangalendo jene akelate adagara silama ke kofo min ni yahudiya muso mi kafiri do yahudiya muso do jene akelate do beba do ni jene ate daga kofo parce que hari ni silama muso kera jene akelate daga kafuru ni jene akelado donc ni yahudiya muso minye jena kelade ito furu ni nasara muso minye jena kelade ote furu ni yahudiya muso minyere tangalendo ate jena yake adagara silama ke kafuru nasara muso min tangalendo ate jena yake adagara silama kafuru wa baha Allahu lana akil jabaihum ala ya la daga nyefananku ka kantigele feundu ni yahudiya min kantige ambadu ni nasara min kantige ambadu odi yato don kibaru nyinin kara she kantigele munun be bo jamana ko fe kana soko kantigele munun be bo jamana ko fe kana udunu be chogode don kibaru ko she kantigele na bora yahudiya jamana de lakana ubi abora nasara jamana de lakana ubi saka kantigele munu soko kantigele munu nu bora yahudiya jamana ube nasara jamana kana silama jamana dagaran kudu parce que silamiya sariala adagara yahudiyaw ka kantigeli fi ankadu nasara ka kantigeli fi ankadu fonni dankaniya soro lambolo ku ye min kantige chogola min te silamiya sara kantige chogoy masala misali la ni dankaniya soro lambolo
ko yahudiyaw nin kantigele fen min fulen nin ye maraton de b'u bolo masini de b'u bolo maraton u be maraton de kɛ ka misi gosi a kunkolo la a be sa u t'a kantigɛ masi t'a kantigɛ ni o dɔnna kantigɛli fen min na o tɛ dun o tɛ dun mais ni a dɔnna k'a fɔ masin de bɛ ni masin y'a gosi n'a dara san'a nin ka bɔ masin b'a kantigɛ o bɛ dun tant que a bɛ kantigɛ joli bɛ bɔ a bɛ dun donc nasaraw ni yahudaw ka kantigɛli fɛnw ala ye u ladaga ɲɛ a saabin wolonfilanan la basa bi ijabati da'watihim wa akli ta'amihim al-mubaha kama fala nabi sallallahu alaihi wasallam wolonfilanan basi t'a la a dagara ni yahudiya ou bien nasara ni kafiri min y'i wele ka ti dumuni dɔ ma dumuni min a ka dumuni min duni dagalen dɔ n'a y'i wele ka to o dumuni duni na a dagara i k'a ka weleli jaabi ka to o dumuni dun komi ciden yɛrɛ y'o kɛ cogo min sallallahu alaihi wasallam kafiri ke do yahudiya do nasara do ni walima do de b'a bolo furu do de b'a bolo a ka furu la ye dumuni dɔ tobi a y'i wele ko i kana dumuni kɛ baasi t'a la i ka taa baasi t'a la i ka taa a u bɛ denkundi dɔ de b'a bolo a ye dumuni tobi a y'i wele ko i kana dumuni kɛ baasi t'a la i ka taa o dun dumuni min o de y'a to u y'a fɔ ka fara ka dumuni min duni dagara parce que u ka dumuniw dɔw bɛ u duni ma daga n'a y'i wele ka taa o ma i tɛ taa o jaabi misali la u ka fɛtiw u ka sanyɛlɛma fɛtiw u ka diinɛ nkalon min b'u bolo o fɛti n'u ye dumuni min tobi o la haramira silamɛya k'o dun a haramira silamɛya k'o dun i tɛ taa o jaabi dɛ mais a ka kɔɲɔ dumuni do ou bien a ka denkundi dumuni do ou bien a yɛrɛ nisɔndiyara a ye walima dɔ tobi k'i wele baasi t'a la i ka t'o dun k'a fɔ kafiri dɔ n tɛ taa weleli jaabi a ye ciden y'o ɲɔgɔnna kɛ i tun bɛ ciden wele yahudiya minnu tun bɛ madina u tun bɛ dumuni tobi u bɛ ciden invité u bɛ ciden wele a b'a dun a saminu segina al-ihsan ila jirani min al-kuffar li'anna lahum haqq al-jiwar segina ni kafiri min bɛ sigi ɲɔgɔnya la i bɛ ɲuman k'a ye ni sigi ɲɔgɔnya hakɛ ni kafiri min bɛ sigi ɲɔgɔnya la i bɛ ɲuman k'a ye ni sigi ɲɔgɔnya hakɛ parce que sigi ɲɔgɔn hali ni kafiri de don hakɛ dɔ b'a ye i kan o de y'a to dɔnnikɛbaaw ye sigi ɲɔgɔnw tila u ko sigi ɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ saba b'i n'a cɛ o ye de sigi ɲɔgɔn min i balima suru dɔ don silamɛ de don i sigi ɲɔgɔn dɔn hakɛ saba de bɛ nin ye balima surunya hakɛ bɛ silamɛya hakɛ bɛ sigiɲɔgɔnya hakɛ bɛ hakɛ saba de b'i ka taa nin ma sigiɲɔgɔn dɔ bɛ hakɛ fila de b'i n'a cɛ o ye de mɔgɔ de don silamɛ de don i sigiɲɔgɔn de mais sinji t'i n'a cɛ balimaya t'i n'a cɛ hakɛ fila b'i n'o cɛ silamɛya hakɛ b'i n'a cɛ sigiɲɔgɔnya ka hakɛ b'i n'a cɛ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ hakɛ kelen de b'i n'a cɛ o ye kafiri ye i balima sugu tɛ kafiri de don hakɛ kelen bɛ i ni nin cɛ sigiɲɔgɔnya hakɛ donc k'a fɔ kafiri de don n tɛ ɲali kɛ ka taa ma ni n bɛ tɛmɛ a kan wa ou bien n b'a dɔgɔya ou bien n b'a tɔɔrɔ o tɛ daga ye dɛ sigiɲɔgɔnya hakɛ b'i n'a cɛ o de y'a to abudulayi ibn umaru tun kɛra ni ale ye kantigɛli kɛ ni a ye saga kantigɛ a ka so kɔnɔ a b'a f'u ye yala an sigiɲɔgɔn yahudiya a ye dɔ d'a ma wa parce que a b'a dɔn ka caya u bɛ ɲina k'u u b'a jateminɛ o ye kafiri u bɛ tɛmɛ a kan ni ale kɔni ye sogo faga dɔrɔn a bɛ mɔgɔw ɲininka de yala an sigiɲɔgɔn yahudiya dɔ dira ma wa donc hari ni kafiri de ye kafiri ye n'a bɛ sigiɲɔgɔnya la sigiɲɔgɔnya hakɛ b'i n'a cɛ i bɛ ɲuman kɛ ka taa ma ni sigiɲɔgɔnya in ye a taa si kɔnɔntɔnnan la yazuzu zulumuhum a tɛ daga i ka kafiriw tɔɔrɔ k'a ko kafiri de don k'a tɔɲɔ o tɛ daga ye dɛ qala ta'ala ala ko masa min kɔrɔtalen don wala yajrimannakum sana'anu qawmi ala allan tadilu idilu huwa aqrabu littaqwa ala ko mɔgɔw ka juguya kana'u ta dɛ n'a tɛ tile ka t'u ma dɛ a ye tile ka t'u ma tilenya o de ye ala ɲɛ siranya ka sɔrɔ donc k'a fɔ kafiri de don a dagaran k'a tɔɲɔ a dagaran k'a ka nafolo tiɲɛ a dagaran k'a ka bolomafɛn dɔ tiɲɛ a dagaran k'a ka den bugɔ fun k'a ka nafolomafɛn dɔ tiɲɛ fo o tɛ daga ye dɛ ni kafiri do cogo o cogo a tɛ daga i k'a tɔɲɔ a ka tɔɲɔli to ye donc masayila in ni a tun daminɛna o don min ye alwala walbara
donc o de fulen ni nye kaba اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم. طيب رسالة ثالثة إلم أرشدك الله لطاعته lettre sabana anye lettre fula lettre sabade fo ni masalo la lettre folo antemene lettre fula na antemene ambe lettre sabana na ko awajibra silama ke kelen kelemani silama muso ikudo aye sabade fo fula fora sabana de fulen ni akoy kado alaki kanda kata akabbatoma anna li hanafiyata millata ibrahim ko dina min jengena kabo galon dina bema ko oye ibrahim ka dina de aha to dafakata أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ومعنى يعبدون يوحدوني. أقوم مسائل سبنا إكادو على كندا كتا كبتوما أن الحنيفية ملة إبراهيم ko dina min jengena kabo galon dina bema ko ibrahim ka dina delo bo ibrahim ka dina min jengena kabo galon dina bema dina sugu jumando ako aya be kelenye de ambe shagi abe kelenye ambe matinu de kakafo ko fe bena sarahuma anna li hanafiyatan millata ibrahim ko dina min jengene kabo galon dina bema ibrahim ka dina ndiro ibrahim ka dina nye jumaye anta abudu allah wahdahu mughlisan lahu dina ka ala kelimpo bato ki ka dina ni ka bato be qalashi alay wa bidhalika amara allah jami'an nas wa khalaqahum allah awa ala kelimpo ka bato ful kana fara alaka ani bato be ka qalashi alay alaye hada madembe nyamara node aye hada madembe da ode kama donc ko fe abe sagi kata ko fe ambe sarahuta wa qawluhu ilam arsadaka allah haja ka'annahu bidayatu risalatu salisa akun nimbe komi letri sabana adamina nimbe komi letri sabana damina to de fulenye li annahu mada irsalatani parce que letri fulatemena الرسالة الأولى المسائل الأربع التي تضمنتها سورة العصر من الشيخ محمد بن عبد الوهاب كتابه يكونوا رسالة دمدو دبالا رسالة فلو ويدي رسالة مني أكو فناني مسائل ناني او مسائل ناني منو بسورة العصر كنو أما دامنو دلوا وهي رسالة فلو ورسالة ثانية المسائل الثلاث التي سبقت رسالة فلنا أمبورا مسائل سبمنا مسائل سبمي نوتمنا التي سبقت ورسالة ثالثة هذه رسالة فلو أيكوناني منفو ni وكوناني دليل بسورة العصر كنو رسالة فلنا أني مسائل سبا ورفو ولتمنا رسالة سبنا أمبني مسائل سبا منا وستاتي رسالة الرابعة أكل لترمناني نبنا وهي ثلاثة الأصول ويلي سري سباين دي إبي كبرون ينين كاليبي سبا منك donc ulu bena nyefe donc abe comme Cheikh Salih Fawzani afule ka kitabu intila tila yuroma fulo antemena nani minna tila yuroma fulana antemena sabadoma tila yuroma sabana ambenni sababin kono tila ma yuro nani na usulu salasatu usulu kitabu mbenni letri nani deka fa qawluhu rahimahullah إعلم
تقدم الكلام على لفظها وبيان معناها والمقصود بالاتيان بها أكو إيلام من فلنيني كو عليك كما تمنى نينكا لفظو ينيري كما ينيري أنين نكا كما يمانا بانجي أنين لا نيني من نيم محمد بن الوهاب لا نيني من باتو أبينا نيني كما كوا ينونو فوكو في كتمي قوله أرسلك الله هذا الدعاء من الشيخ رحمه الله لكل من يقرأ هذه الرسالة متفهما لها يطلب العمل بها بأن يرشده الله نيني دعاء دي كابو الشيخ محمد بن عبد الوهاب في على كهنا لا كتم مغو كلين كلمة نم مغو أكا رسالة نين كتابو إنكلا ka ñini naɓe duwawu kiye pour i ka kitabu ala kila faamu ala ani ka ñini fe baara ka ke ni ye kitabu in kala baara ka ke naye bi an yarsidahu llah pour ala ki kanda pour i ka baara ke ni kitabu ñe a ye duwawu de kiye ala ka kitabu in faamu dima ni ye kitabu in kala fana ala ki kanda ka baara ke naye walirisadu huwa lhidayatu ila sawab wa tawfiq irisadu kore munye ki kanda kata sawaba ma ani benshe li ilmi nafi wal amal salih o benshe ni sawaba yi munye doni nafama ani baranyuma keli wa rusulu diddul qayy ورسل في التنادل قال تعالى قد تبين ورسل من القي ألاكو كند بانجرا كبو في للا وقال تعالى وإن يروا سبيل ورسل نو يكند سراي لا يتخذوه سبيل وتؤمن كوك سراي وإن يروا سبيل القي من نو يفل سراي يتخذوه سبيلا وبود من كوك سراي ورسل هو الدين الإسلام ورسل كريم مني دين الإسلام الإسلامية دينا والقيم دين أبي جهل ومصالح قيم مني أبي جهل كتاسرة أنا نغنى فيدي أبي جهلني أي نغنى تاسرة ولي قي قوله أرسلك الله لتاته هذا الدعاء عظيم أفلك من فقل ندعو باي فإن المسلم إذا أرسله الله لتاته فغير السعيد في الدنيا والآخرة silama fule ni ala yikanda kataka batoma iyekunna diasoro dia yekunna diasoro lagara watatu me ala bato fane jumai ala bato hiya imtisali ma amara Allah bihi wa istinabu ma naha Allah anhu hajihi hiya ta bato ye minye ala yinyamare ni minye kake ala yufatanya kabo minna katoe ubafu ode mako bato أن تطيع الله في أوامره فتفعلها يكتب ألاكو كألبت وكان يأمر كان يكاكي وفي نواهيه فتجتنبها امتثالا لأمر الله ألاك بلكو في كيري كروسالا كاي كاتوي puruka alaka nyamaru kambato wabitiha wajhillahi anika alaka jatinyini masamin ka bakurta lenu terju sawabahu nibe alaka sarajigi wa takhafu iqabahu ani nibe shira alaka janga katakoro faman wufiqa litati llahi ni alay mu'min biyama kike alabato lay wa rusila litati llahi alay kanda kata alabato ma fa innahu yash'aru fi dunya wal akhirati wotigi yakunna dia yasru jani al-akhirah شيخ الإسلام بن تيمية عليه ببطو أكو بطو يمني كلمة جامعة لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال شيخ الإسلام بن تيمية أكو بطو يمني كفي وفن دنا كدي علي كفي وفن ني أكيلي كدي علي كودي تغو كو بطو كو أكيرا كما كما دي سوا أكيرا كيوالي دي سوا أشريو ها هو كلمة ذامية لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال والأفعال
buntemiya ko nu ko bato ko kuma de do kuma gorobalile de do alla nyini yede finwo fin kadi alay bato ni bato de do na kadi alay na kera kuma kalama de ube dusukuna sirifende do sa ube kewale do uba ko odema ko bato inshallah wakati sera wakati sera ya ni ala sunna dari sure anna li hanifiyatan millata ibrahima ambe wude wala ni ala jenanay subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk